Nin ye an ka podcast senda ɲɛko 46nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ni Nataniyɛli Danbele fɛ. Bi tɛnɛn don marisi kalo tile 10 san 2025 an ka yɔrɔ kalanta bɛ bɔ Filipekaw kitabu sura 4 a verset 9. o yɔrɔ b'a fɔ an ye ko aw ye ko minnu kalan ka u sɔrɔ ka u mɛn ka u ye ne fɛ a ye olu kɛ. N'o kɛra hɛratigi Ala na kɛ aw fɛ. Ciden Paul bɛ an lajija ka an ka kalan sɔrɔlenw bila baara la ka tɛmɛ Yesu Kirisa fɛ kɔni. Danaya dan tɛ lamɛnni dɔrɔn ye wala ka dɔnniyaw fara ɲɔgɔn kan. Danaya bɛ lawaleya ni kɛwalew ani kaminɛli ye. Ka ɲɛnamaya ka kɛ ni Ala ka kuma ye, an bɛ Ala ka hɛra tɔnɔbɔ ani Ala ka yɛrɛya an ka ɲɛnamaya la don o don. Bi an ka sugandili kɛ walasa ka an ka danaya jira ni kɛwalew ye. Kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ka Yesu Kirisa ka misali kɛ an ɲɛkun ye ni jijali ani kanuya ye, ani hɛratigi Ala na tugu an kɔ ka an ɲɛminɛ don o don waati bɛɛ la. Dɔgɔkun tɛmɛko ɲuman Ala k'o di an ma. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.